Mangini chambre ka cilade groupe u ka sɛgɛsɛgɛliw da ye nin kɛra Republicain ka ɲɛmɔgɔ congrès kɔnɔ ka laseliw ye. That's why today I am directing our House committee to open a formal impeachment inquiry into President Joe Biden. A y'a jigiya k'a fɔ ko démocrates ka ɲɛmɔgɔ ye galon tigɛ Ameriki jamanadenw ye. Ameriki masayaso Maison Blanche bɔra o nɔgɔni fɛ ka bologɔni turu ni sɛgɛsɛgɛli ninnu kan. Min laseli a ɲɛbila baaraw daminɛna san 1 ka kɔn Ameriki jamanatigi sigi kalata ɲɛ min kan ka kɛ san 2024. Jalaki binnen kɔfɛ Republicain ka kulu kan ko ka kɛ n'u ka taabolo gɛlɛnw ye min dɔ bɛ tali kɛ Ameriki politiki lahalayaw taabolo gɛlɛnw kan. Ameriki jamana ka sariya sun n'o ye constitution américaine ye tun y'a laɲini ko congrès bɛ se ka jamanatigi ale ka fanga wuli ko n'o y'a sɔrɔ janfa yuruku ani karogɛlɛya ni taabolo gɛlɛn ko wɛrɛw olu bɔra a ka fanga kɔnɔ. Republicain ka tɔnden minnu bɛ chambre kɔnɔna la n'a bɛ wele ko chambre des représentants n'olu de ka jamakulu ka ca kabiri janvier kalo waati tun ye baara dɔw daminɛ min dɔ bɛ tali kɛ sɛgɛsɛgɛliw kan wasablon kɔnɔ ka ɲɛsin Ameriki jamanatigi Joe Biden denkɛ laban ma. A wasadenw ka sɛgɛsɛgɛliw sera ka bugunatigɛli kɛ min dɔ bɛ tali kɛ hakilina gɛlɛn dɔw kan wa ko min nɔ yelen don ka taa Ameriki jamanatigi Joe Biden fanfɛ. Nin kɛra McCarthy ale ka laseli ye. A kelen kɔfɛ ka démocrates ka taabolow jati i n'a fɔ yuruku. Republicain ka wasaden minnu bɛ Ameriki wasablon kɔnɔ n'o ye chambre ye tun fɛnɛ bɔra ka sɛgɛsɛgɛli baara dɔw daminɛ ka taa Ameriki jamanatigi kɔkan min baaraw bɛɛ lajɛlen ye kalo 9 ta nka a yirala k'a fɔ ko ma se k'u bolo da misaliya fosi kan min dɔ bɛ tali kɛ u ka sɛgɛsɛgɛliw kan i n'a fɔ Yan Sams y'a lase cogo min na ale min ye Ameriki masayaso Maison Blanche ka kuma latɛmɛla ye u ka bɔlɔlɔ sira dɔ kan min bɛ wele nanzaraw ka kan na ko réseau social X ni a tun lakodɔnnen don ka kɔrɔ Twitter bɔlɔlɔ kan. Ni sɛgɛsɛgɛli baara minnu ni a daminɛna jateminɛliw y'a yira k'a fɔ k'a baaraw sɛgɛsɛgɛli kuncɛli tɛna se ka garijɛgɛ fosi d'u ma ka jamanatigi Joe Biden ka fanga bin ko démocrates ka cɛbɔw olu de ka ca Sénat kɔnɔna la. Wasaden so min n'a bɛ wele ko chambre haute fɛnɛ tun kan ka wele ko ka jamanatigi jalaki ko ni k'a sɔrɔ a tun sen yera ni sugandili ninnu na. Maa minnu sugandira n'u bɛ wele ko les élus ye jalaki bi ka ɲɛsin taabolo ma taabolo minnu n'u y'a yira k'a fɔ ko siga kelen don o la ka taa Ukraine jamana ani Chine jamana fanfɛ ko kuma min na jamanatigi Joe Biden tun ye jamanatigi dankan ye jamanatigi kɔrɔ Barack Obama o ka fanga waati min daminɛna san 2009 k'a kuncɛ san 2017 waatiw. U kelen kɔfɛ ka latomali kɛ ka bɔlɔlɔ sira tɔgɔ ani ka fara a wolofa ka dɔnniya siraw olu laminɛli kan.